L'Inter de Bamako ale kumane do dɛ min ŋɔni ye Faranjala fanga ale taabolo ye nin waati na. Sulumani Ayidara k'a ye mɛn k'a fɔ kumaw kɔni sɛbɛkɔrɔ cayalen do. Ko kɔni an bɛ yɔrɔ min na nin waati na sa ko bɛɛ ne ka gɛlɛya min ye Colonel Assimi Goïta bolo dɛ ko yɛlɛma a bɛna wala sɛmɛ wa walima min ye kalafiliw ye a bɛna u teliya de. Sirikɛba y'a yira k'a fɔ min ye ɲininkali ye k'a bɛ o yɔrɔ la dɛ. O k'a bɛ ye k'a fɔ sa min ye Colonel Assimi Goïta n'a jɛw olu kɔni nana fanga kɔni da fanga talen sa min ye M5RFP n'a jɛrɛ ɲɛkuluw ye olu kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ min ye maracogo juguya yuruguyurugu ani dungo juguya k'o de kɛra sababu ye min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta ka se ka ale ka fanga kɔni bɛ dɛ a kɛra ten min ye Sulumani Ayidara Serifukɛ ko n'an ye jateminɛ kɛ nin waati na k'a bɛ ye k'a fɔ min ye jamana mara taabolo ye k'a sɛbɛkɔrɔ bɛɛ ne ka gɛlɛya Colonel Assimi Goïta bolo ko n'an ye jateminɛni kɛ sa min kɔni ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta i bɛ ka ale bɔra k'a fɔ min kɔni ye yuruguyurugu ko o kɔni jaya mɛ an ka jamana kɔnɔ ko yɛlɛma min ye Assimi tile la yuruguyurugu a sera ka ban wa ko ɲininkali tɔ min sigilen bɛ o yɔrɔ la dɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta k'a ka fanga bɛnna ka sababuya kɛ min ye malidenw ye k'u y'a yira k'a fɔ da dumuni ko n'o ye balo ko ye k'o bɛ ka gɛlɛya ko yɛlɛma i bɛ ka tile balo da ani Assimi ka tile balo da ko yɛlɛma jumɛn ka nɔgɔn ni jumɛn ye ko yɛlɛma sira ka kɛ o la wa o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye kalanko fana ye i bɛ k'ale bɔra ye k'a yira k'a fɔ Mali kalanko k'a kuma cayalen do ko yɛlɛma an bɛ danko min na i n'a fɔ ko bi Mali kalanko fura sɔrɔla la wa ko an k'o bila n'o tɛmɛna ka bɔ yen i bɛ k'ale bɔra ye ko k'a sababuya kɛ min ye lakanabaliya ko ɲɔ ɲɛnen do ko yɛlɛma maliden bɛ se k'a fɔ Mali seleke naani bɛɛ lajɛlen la wa ko ale lakananen do wa ko ɲininkali tɔ min bɛ min ye o yɔrɔ la ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna fara jumɛn kan nin waati laban in na k'a bɛ ye k'a fɔ mara ale kɛcogo ɲuman k'a sɛbɛkɔrɔ kalalen do min ye Faranjala fanga ɲɛmɔgɔw bolo ka sababuya kɛ a bɛ ye k'a fɔ min ye lɔgɔlidenw ye olu bɛ ka bɔ k'o ye tamasiyɛn min n'a cɛman ɲi a yira k'a fɔ min ye dɔgɔtɔrɔw ye waati tɛmɛnenw na dɔgɔtɔrɔ dɔw ko olu ye baara bila kɛ tile damadɔ kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa min ye lɔgɔlimɛtiriw ka lafasali jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko synergie an bɛ don min n'a fɔ ko bi k'olu kɔni dara min ye baara bila sɛbɛn kɔni do dɛ k'a yira k'a fɔ waati nataw la min ye tile 3 baara bila ye olu bɛn'o kɛ lɔgɔlimɛtiriw ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen sa min ye majisɔrɔw fana ka lafasali jɛkulu ye ni o ye Saminu Selima ye k'olu fana y'a laɲini k'a fɔ waati nataw la olu bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ yaasa min kɔni ye tile damadɔ baara bila ka se k'o kɛ cogo min na min ye Sulumani Ayidara Serifukɛ ko nin bɛɛ lajɛlen ye tamasiyɛn min n'a bɛ hakilima siran dɛ o la k'a bɛ ɲini min ye Colonel Assimi Goïta a n'a jɛw kɔni fɛ i bɛ k'ale bɔra ye gɛlɛya min kama u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye maliden kana o gɛlɛya kelen sɔrɔ dɛ o ɲɔgɔn de k'a laban kɔni ko a bɛ ɲini ka kɛ nimisa ye fa dɔw fɛ o la ko jamana kɔni bɛ yɔrɔ min kɔni na sa min ye Colonel Assimi Goïta ye ko a kɔni mɛ min ye denmisɛnnin ale ne kalafili ko ni ɲɔgɔn cɛ dɛ Masiri Kɛba ale kɔni ye Fanta Sise ye a samana ka bɔ l'Inter de Bamako kɔnɔ ka Inter de Bamako fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo Fanta Sise ka ale yɛrɛ fɛnɛ fo Mamadi Bakɔrɔba Konate ko ɲɔkalaso boliba e kɔni e b'i yɛrɛ kan i b'a ye k'a fɔ i ye baabu mun bila sisan n bɛ don ka tila ka dɔ fara a kan min bɛ tali kɛ gɛlɛya la o de nana kɛ sababu ye i b'a ye k'a fɔ kolonɛliw ni olu nana k'a fɔ baara ka se ka a kuncɛ ni o ye parachèvement ye ayiwa politikimaw olu yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ ani jamanadenw ka wulikajɔ yɛrɛ kɛlen kɔfɛ bari k'a ye k'a fɔ dungo juguya tellement que a kun warala ayiwa ale yɛrɛ kun kɛlen bɛ taabolo yɛrɛ kɔni ye o de kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ Colonel Assimi Goïta ayiwa fo ka taa fara a colonel tɔɲɔgɔnw kan u kɔni ye fanga kɔni ka dafiri n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keïta dala an yɛrɛ ka karamɔgɔ ale bɛnkɛ yɛrɛ kɔni don ayiwa laɲini kun ye jumɛn ye yaasa anw yɛrɛ kɔni taabolo kɔrɔ min kun bɛ anw na ni o bɛ anw ka jamana k'a kun masulu ka anw yɛrɛ fɛnɛ kun masulu ka se ka anw majanya ka bɔ olu taabolo la o de kama don min na fanga min bɛ an kunna bi olu bɛna maliden cɛman ni musoman ayiwa bɛɛ lajɛlen kɔni wulila k'a ka nisɔndiya yɛrɛ kɔni yira i b'a ye k'a fɔ nakumani ayiwa disikuru olu yɛrɛ kɔni u kun ka di ayiwa kuma
kumakan olu yɛrɛ kɔni kun jɛlen bɛ ayiwa bi an bɛ waati min na hali n'o y'a sɔrɔ kɛlɛkɛminɛ caman de o de kɔni sanna ka na to Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ yaasa basigibaliya o kɔni o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na nka halisa k'an k'a tɔ k'a duga min bɛ tali kɛ basigi la n'i taara Mali kɔrɔ fɛ ko o de kɔni o bɛ waati bɛɛ lajɛlen na bi ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ dɔɔni ayiwa a kɔni ko u dala bɛ ka lakuru nka n'i nana an ka duguw kɔnɔna la ayiwa ka na ye sɔrɔ sira ale ni adamadenya sira e ko gɛlɛya kɔnɔdimi tɛ nka ɲɛdimi yɛrɛ kɔni don ayiwa fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mamadi Bakɔrɔba Konate i bɛna o gɛlɛya kelen de kɔni ye ayiwa o de kɔni nana kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ maliden dɔw la ni olu ye baarakɛlaw ye ayiwa lafasali tɔnw olu kɔni ye a daminɛ nka a bɛ daminɛ ni jɔnw ye kalandenw ni hakili b'a la min ye sanfɛ kalanso maaw ye olu kɔni ye min ye ka ɲɛkumu ko o tigɛ jamana ɲɛmaaw la nka u m'o lamɛn o de kɛra sababu ye k'a daminɛ min bɛ tali kɛ prémande ye ka n'a bila fɔ université la ayiwa ka se ka olu bɛɛ lajɛlen nabɔ hali n'o y'a sɔrɔ jamana kɔni ye dɔɔni i tɛgɛ don dufa kɔnɔ yaasa ayiwa o gɛlɛya ninnu kɔni bɛ se ka dalakuru nka k'o bɔ a la kalankaramɔgɔw olu kɔni ka sɛbɛn k'a bɔ k'a bin ayiwa minisiri de kɔni ɲɛkɔrɔ article 39 ou rien bari ka d'a kan waati min na olu ye jamana dɛmɛ u y'a kɛ fasoden ɲumanya o hukumu de kɔnɔna la ayiwa ni lafiya nana faso yɛrɛ fɛnɛ kan ka olu bila u ka hakɛ kɔnɔ jamana yɛrɛ ko sariya de don ni sariya tɛ bato dɔrɔn jamana tɛ ka b'o la i b'a ye k'a fɔ Mali ɲɛmaaw o kɔni nana min ye jɛkulu minnu bɛ yan n'olu bɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ kɔni ma Faransi y'o wari min tigɛli min kɛ ayiwa jamana ɲɛmaaw fɛnɛ ye u jaabili min fɛnɛ kɛ e ko a ma kɛ sababu ye min ye chômage caman de ayiwa ko o de kɔni o bɔra ka bin anw yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔ k'i bɔ a la a bɛ fɔ min ma ko vie chère ayiwa n'a bɛ kɛlɛla waati bɛɛ lajɛlen na i yɛrɛ kɔni delila ka maa dɔ wele i ka plateau sanfɛ kosɛbɛ o kɛra basi ko n'a bɛ n'o mun min fɛnɛ bɛ sen na bi ko ko Mamadi Bakɔrɔba Konate k'a dunko 3 tile kɔnɔ ko o banna min ye n'i ye 1 sɔrɔ ka 2 sɔrɔ ayiwa e k'i jija n'o ye ka bɔ a la Senegali an y'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa ye sariya ta u ka se ka luwanze k'a sɔngɔ yɛrɛ k'a bin anw minnu ni so tɛ anw bolo Bamako an somɔgɔ tɛ yan anw bɛ location ta a da ka gɛlɛn ayiwa k'o fɛnɛ fara a kan ni e de ko k'e bɛ so yɛrɛ fɛnɛ san duguba kɔnɔ nin nɔ o de ye parcours de combattant ye ka bɔ a la o yɛrɛ kɔni kiiri kɔni ka bɔ a la e de n'i ye dugukolo 1 san ayiwa i bɛ wari min don dugukolo sɔngɔ la fo o ɲɔgɔnna si 3 ka sɔrɔ i bolo yaasa ka se ka kiiri yɛrɛ kɔni kuma kɛ n'o ye ka bɔ a la tuguni i b'a ye k'a fɔ ko kiiri yɛrɛ bilama fɛnɛ kɛlen bɛ la loi du plus fort ye min ni caman b'i kun ayiwa e de ye jotigi ye ayiwa fantan ka e de kɔni kɛ jalakitigi ye i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa fasiri sɛbɛnba ko yalima cɛmancɛla fanga ayiwa ka se ka a dala yɛlɛma e ko o fɛnɛ ma se wa i na ko min tɛmɛlen na Asimu yɛrɛ nana ka min kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko rectification o rectification in a bɛ laɲini ka jamanaden bɛɛ lajɛlen wele kɔnɔna jɛlenya yɛrɛ kɔni na an k'an sigi tiɲɛ min ye tiɲɛ ye denmisɛnninya t'a la maakɔrɔbaya t'a la k'a bɛɛ lajɛlen fɔ ɲɔgɔn ɲɛna anw ka an dɔ bila ka dɔ ta k'a kɛ jamana k'o kɛ sanfɛfɛn ye ayiwa an yɛrɛ nagakɔrɔkow minnu ni o bɛ tali kɛ anw yɛrɛ kelen kelen na ka jɛ olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔ ko n'o tɛ ale yɛrɛ kɔni ma ɲɛ foyi ye an ka jamana ye a ɲɛ t'a la Prosperi ka bɔ révélation kɔnɔ ni o de bɛ ko dugulenw k'olu da kɛnɛ kan révélation fadirijɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'u fɔ ka waleɲuman dɔ dantɛ foli min na Solomani Ayidara Shirifukɛ ne bɛ n dɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'an b'a wele ko l'indicateur de renouveau min ye Mali ni Faransi cɛ ye e ko min ye jamana fila cɛ la dɔ tɛ ka fara gɛlɛya kan wa bawo a bɛ ye k'a fɔ min ye novembre kalo tile 16 tɛmɛnen ye san 2022 min ye Faransi ale jamana ɲɛmaaw olu bɔra ka kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnlen di kunnafoni in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ u y'a yira k'a fɔ olu ka kɛ yɛrɛ ye jɛrɛjɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko ONG min kɔni ye Faransi ale bɛ nafolo di fɛn o fɛn ma yaasa olu bɛ se ka ONG baaraw kɛ cogo min na ko Faransi ye a bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ dɛ Solomani Ayidara Shirifukɛ min ye Faransi jamana ɲɛmaaw ye u bɛ taa ɲɛ ni kuma ye u y'a yira k'a fɔ min ye Mali k'ale ni min ye jamana wɛrɛw bolo don
ɲɔgɔn bolo Faransi ko ale sigalen m'a la n'ale tora k'a ka nafolo ci ka na min ye a ka baɲumankɛ kɛnyɛrɛ ye jɛrɛjɛkuluw ma ko a laban a nafolo kana nganamu ka taa sira wɛrɛ fɛ sira min n'o tɛ Faransi yɛrɛ ka hakilila ye o de la sa min ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔ kɔni y'a jira k'a fɔ min ye novembre kalo tile 16 tɛmɛnen ye sa san 2022 Faransi ale ka nafolo bi bɔ ka don min ye kɛnyɛrɛ ye jɛrɛjɛkulu fɛn fɛn na ni o ye ONG fɛn fɛn na Faransi y'a jira k'a fɔ o dɛmɛ ale ye u bɛɛ lajɛlen tigɛ Surumani Ayidara ko n'a ye jateminɛni kɛ min kɔni ye maliden caman ye olu de bɛ min ye Faransi ka kɛnyɛrɛ ye ale cakɛdaw la min bɛ t'i jɔ min ye mɔgɔ 50 n'a kunɲɔgɔnfɛn ye ko nin ma in kɔni fɔlen sa ko nin kɔni ye olu bɛɛ lajɛlen ka baara ɲɔngirilen ye maninkɛlen kɔfɛ sa min ye novembre kalo tile 21 ye a bɛ ye k'a fɔ min ye Mali ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnyana an ka minisiri ɲɛmaa par intérim ni o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ale kɔni bɔra jamana ɲɛmaa kɔni dɔgɔ la min ye Faransi ye ka sɔrɔ k'a jaabi Mali maa ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ sa Faransi ale filɛ nin ye ka nin kuma in min fɔ ko Faransi kɔni ye nin ko in kɔni lawaleya ko kabini février kalo tɛmɛnen san 2022 ko ale ni Faransi de tun b'a bɔ a da kɔnɔ fɔlɔ ko ɲɔgɔn ko Faransi ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ kabini novembre kalo tɛmɛnen san 2022 o de siratigɛ la sa février kalo de don février kalo tile 22 ko Faransi ye ninnu kɔni tigɛ min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye a y'a jira k'a fɔ min ye Faransi ka o kɛyɛrɛ ye cakɛda fɛ man ka jamana kɔnɔ ni ONG ye k'olu bɛɛ lajɛlen ka baara jɔra Mali ɲɛmaaw fɛ nin kɔni kɛlen sa min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye a y'a jira k'a fɔ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya jamana wɛrɛ si tɛ tulonkɛ o la anw ka yɛrɛma hɔrɔnya dafalen b'an bolo dɛ wa maa si tɛna taa sira jira anw na maa si tɛna a jira anw na Mali e ni nin jamana in de kan ka baara kɛ Mali e ni nin jamana in de man ka baara kɛ wa ko Mali ale ni Irisi jamana an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi wa an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sini wa jamana o jamana ko n'o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya bonya hakaja Mali bɛ o yɛrɛ bonya nka jamana o jamana n'i ma Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya bonya i dɔrɔmɛ ta nɔnɔ an yɛrɛ dɔrɔmɛ ta basi o de la min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye a y'a jira k'a fɔ olu kɔni olu b'u ka hakilila ka dɛ ni Faransi kɔni sɔnna ka Mali dɔn jamana ye ni Faransi sɔnna k'a dɔn Mali ye jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo o la an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya nka filɛ nin ye sira min kɔni nka a ma nɔgɔya o ma cogo o cogo min ye ko a bɛ se ka taa o sira kɔni fɛ dɛ ka sababuya kɔni kɛ olu kɔni nana yɛlɛma kɔni kama olu yɛrɛ nakun fanba dɔ de ye nin ye min ye ko n'a bɛ dibi la fura a bɛ se ka sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen la cogo min na ne Vasiri kɔni sɛbɛnna Seydou Jara fɛ a samana ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Seydou Jara k'a fɔ ka indicateur du renouveau fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fɛ Mamadi Bɔkɔrɔba Konate ko n'i ye minɛnkolon sugulunnen mɛnni e ko a ma binko caman de kɛ wa jɛkulu min alisa an bɛ taa ni kuma ye mun bɛ tali kɛ info matin na ayiwa ale bɛna a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na i na komi Faransi ye dɛmɛ bɛ don jɛkulu minnu ma yan nɔ walima tɔnw ni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ o dɛmɛ ta k'o ɲɛsin malidenw yɛrɛ kɔni ma minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi e ko a taali jaabi min ni o sɔrɔla la e ko an tɛ an da don la wa i b'a ye k'a fɔ bi Mamadi Bɔkɔrɔba Konate Mali ni Faransi cɛ ayiwa a kɔni a kɛra a to ten de sa tuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn ka bɔ ka jaabi ayiwa olu de kɔni bɛ kɛ bi an bɛ waati min na Faransi kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale ka dɛmɛ min tigɛra i b'a ye Fasiri b'a jira k'a fɔ maa 1,880,000 ɲɔgɔnna si ayiwa olu de kɔni bi olu bɛ kɔngɔ ayiwa kɔngɔ jugu yɛrɛ kɔni o kɔrɔla la koyi k'a daminɛ kabini uti kalo san 2022 ayiwa n'i y'a jateminɛ maa 3,000 maa 370 ni 548 ayiwa olu de kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la bi ka bɛn ni abilikalo tile 30 yɛrɛ kɔni ye o bɛ t'i jɔ min ye guwa 9,000 kɔni ɲɔgɔnna si la min bɛ tali kɛ maa 54 ɲɔgɔnna si la olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra ayiwa min ye ka taa menaka yɛrɛ kɔni kɔnɔna la k'a sababu kɛ min ye gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye banbaci wale ye o kɛra mɛ kalo yɛrɛ kɔni tɛmɛlen na ayiwa olu yɛrɛ kɔni ka se ka ayiwa dɛmɛ don olu ma i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ
lajɛlen o kɔni bɛ kɛ Faransi olu ka tɔn minnu bɛ an fɛ yan nɔ yalima Faransi bɛ wari di tɔn minnu ma wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la adamadenya siraw fɛ yaasa o dɛmɛ bɛ se ka don olu yɛrɛ kɔni ma a yɛrɛ k'a fɔ bi o dɛmɛ kɔni bi i b'a ye k'a fɔ an kɔni a ka gɛlɛn anw ka ta k'a to bari ka d'a kan jamana yɛrɛ kɔni n'i y'a jateminɛ ka ɲɛsin o maa ninnu ma jamana ka dɛmɛ a ka dɔgɔn wa hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ kɛ a tɛ bɔli kɛ i bɛna ye k'a fɔ ka bɛn ni san 2021 Faransi olu yɛrɛ ka jɛkulu minnu bɛ yen nɔ yaasa ka se ka basigibaliya ka o dɛmɛ min ye adamadenya ka se ka olu yɛrɛ kɔni bila u ka bɛrɛ minɛn kɔnɔna la ayiwa min ye dumuni ale ni dɛmɛ mun kan ka don u ma ayiwa olu yɛrɛ kɔni Faransi ye ka t'i jɔ fɔ miliyari 7 Faransi o ɲɔgɔnna si la Faransi yɛrɛ de kɔni y'o kɛ u ka ɲɛsin maa ba 63 ɲɔgɔnna si ma ayiwa anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin anw ka jamana a n'a denw yɛrɛ kɔni ma min n'o kɛra Faransi fɛ i bɛna ye k'a fɔ u ka jɛkulu min yɛrɛ kɔni bɛ Faransi n'a bɛ fɔ min ma ko AFD ayiwa i b'a ye baɲumankɛ tɔn caman bɛ Mali yɛrɛ kɔni na nɔ olu ka wari bɛ bɔ nin tɔn kofɔlen yɛrɛ de kun i b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ k'a fɔ hali ni a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko an ka eau potable Kabala stationnement de traitement de eau potable Kabala i b'a ye ni jɛkulu in olu yɛrɛ kɔni niyɔrɔ o ka bon a la kojugu Bamako sanuyali ayiwa u jɔyɔrɔ a ka bon fana la kojugu fo ka taa se sɛnɛ yakubali ayiwa kuranko ale yɛrɛ ni baloko taasira ni kɛnɛya taasira a n'a ɲɔgɔnna si caman ni ONG ninnu kɔni bɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma k'o bɛɛ lajɛlen cɛ k'o bɔ a la Mamadi Bakɔrɔba Konate maa minnu bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni jɛkulu in bɛ ka dɛmɛ don olu ma ni y'o cɛ ka bɔ yen maa minnu fana bɛ yen n'o olu bɛ baara kɛ a kɔnɔna la i b'a sɔrɔ a caman bi olu yɛrɛ kɔni ye maliden ye n'i y'a jateminɛ maliden minnu bɛ baara yɛrɛ kɔni na kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ la n'i y'a ta 100 o 100 40 ɲɔgɔnna si i b'a sɔrɔ o bɛ Faransi bɛ dɛmɛ don cakɛda mun ma ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu de la Mali ɲɛmaaw kɔni ye ni sariya min ta ayiwa a bɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ko fɔ nka a kɛlen bɛ ka maa caman yɛrɛ kɔni ga i kamana la a kɛlen bɛ ka maa caman yɛrɛ kɔni siga ayiwa kɔlɔlɔ ko a bɛna kɛ jumɛn de ye don n'a nataw la ayiwa Fasiri a sɛbɛnna sikuba fɛ anw ye min sama ka bɔ Info Matin ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Info Matin fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen m'u fo ne bɛ n dɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min ni u b'a wele ko l'histoire de Bamako min ye k'an ka na Bamakɔ yan min kɔni ye sigida ale naaninan kɔnɔ min ye tasumaba kɔni ye ale ye yɔrɔ dɔ minɛ tasuma min n'a cɛnni da n'a sɛbɛkɔrɔ bonyana Sulemani Ayidara a bɛ ye k'a fɔ min ye sibiri tɛmɛnen ye ni o bɛna Novembre kalo tile 19 ma san 2022 sɔgɔmada ye nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛnen ye ni sanga 30 ye Amdala ye a bɛ ye k'a fɔ sa min kɔni ye yiri feere yɔrɔba min bɛ yen ka fara min ye kɛnkayɛriw kɔni nka mɔgɔw kɔni sɔrɔla k'a ye min ye sisikuruba a wulilen don o yɔrɔ la o de siratigɛ la sa o kɔni kɛlen fɛɛrɛ ni dabali kɔni kɛra min ye sapeur pompiers ye ka se ka wele bila u ma cogo min na o de kɛlen sa sapeur pompiers maa minnu kɔni nana olu nana ye k'a fɔ min ye tasuma in kɔni ye a fanga ta ye bonyeden da ye o la olu kɔni ye min kɔni ye renforts kɔni ɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye sapeur pompiers wɛrɛw ka se ka wele bila olu ma olu bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ cogo min na ka se ka na dɛmɛ don u ma ka sababuya kɛ min ye tasuma in kɔni ye a kununkisɛ bɛ kɔrɔ kun ka bon min ye tasuma in ye fangaba tun bɛ a la o siratigɛ la sa sɔni min ye sapeur pompiers yɛrɛ ka tila u ka wulikajɔw la a yira k'a fɔ sa min kɔni ye yiri feere yɔrɔba min kɔni bɛ Amdala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na min ye centre islamique ale yɛrɛ kɔfɛla kɔni ye sa a yira k'a fɔ sa min kɔni ye yiri feere yɔrɔ min bɛ yen tasuma ye a bɛɛ lajɛlen jeni fɔ k'a ban yiri feere yɔrɔ in yɛrɛ kɛrɛfɛla kɛnkayɛri fɛnɛ bɛ yen tasuma ye a bɛɛ lajɛlen jeni k'a bɛɛ lajɛlen jeni k'a kɛ i n'a fɔ min ye buguri ɲɛ ye o de siratigɛ la sa min kɔni sapeur pompiers ye olu kɔni ɲininkara yalima mun de sababu kɔni kɛra nin ye sapeur pompiers kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ wulikajɔ la sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna yaasa a bɛ se k'a dɔn tasuma in ale sababu bɔra mun na fasirikɛbaa y'a yira k'a fɔ ko nin tasuma ninnu caman bɛ yen a tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ min ye kuranfiliw ale yɛrɛ tɛmɛ jugujugu
suguyaw de fɛ ko a caman na min ye tasuma wuli ninnu ye k'a bi sɔrɔ o fɛ o ɲɔgɔn dɛ n'an ye jateminɛni kɛ san 2015 nin yɔrɔ kelen in fɛnɛ na min ye tasuma fɛnɛ ye k'a ye tiɲɛniba kɛ o yɔrɔ in na ko nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kun y'a yira k'a fɔ k'o kun ye kuranfiliw kɔni nɔ ye Solomani Ayidara nin tasumaba in min kɔni n'a a wulila min ye Amudala ye ale yiri feere yɔrɔba la ko min ye Ala tanu kɔni m'a la dɛ ka sababuya kɛ maa kelen ji ne ma to a la ko nka gwɛlɛya min kɔni sɔrɔ mɛ a la min ye miliyɔn bahu k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna dɛ ne fasiri kɔni sɛbɛnna min ye le soir de Bamako ale fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen soir de Bamako ka fasirijɛkulu maa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo Mamadi Bɔkɔrɔba Konate alisa o soir de Bamako kelen ne kɔni mɛ n tɛgɛ don ka bɔ n'o ye i b'a ye k'a fɔ ko n'i ye dununi kɔni golobatɔla ye ni a bilatɔla tɛ a faratɔla don i b'a ye i ye tasumako min fɔ Bamako ka bɔ sigida 4nan na ne bɛ na n'i ye sigida 2nan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ yɔrɔ min kɔni ma ko zone industrielle k'a daminɛ sɔgɔmada a 5h du matin ayiwa wele yɛrɛ kɔni o bilala min ye sapeur pompiers ma ayiwa yaasa tasuma ninnu ka se ka o faga togoya min na ayiwa olu kɔni ye u fa fiyɛ ni ka tila ka u ba fiyɛ ayiwa alisa tasuma fɛnɛ ale yɛrɛ kɔni b'i sɔn i b'a jateminɛ mobili 8 ni min ye tasuma fagalan ye olu de kɔni nana ka kɔnɔji n'a gazi k'a bɛɛ lajɛlen bɔn k'a firi nka alisa tasuma yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni b'i sɔn i b'a fɔ ko maa dɔ de bɛ a da donna ayiwa i b'a ye k'a fɔ ka na se fɔ midi 30 waati yɛrɛ kɔni ma tasuma a bɛ ka n'o o ye min ye entrepôt belebeleba in ye magasin belebeleba 3 ayiwa ka se ka o kɔnɔna k'a bɛɛ lajɛlen kɔni ta o ma ɲa ka bɔ n'a ye ka na kuru yɛrɛ kɔni kɔnɔna la mɔbili minnu kun jɔlen bɛ yen nɔ ayiwa ka se ka taa yɛrɛ kɔni kɛ o mɔbili ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen na i bɛna ye k'a fɔ gɛlɛyaba sapeur pompier maaw hali n'u ka wulikajɔ a fanga bonyara u kɔni y'o de sɔrɔ yaasa ka se ka tasuma ninnu yɛrɛ kɔni faga bari ka d'a kan yanni ka se kɔnɔlata ma ayiwa kɔnɛmanata ni o ye kuru kɔnɔna ye ayiwa fɔ u kun ka o bɛɛ lajɛlen de kɔni faga fɔlɔ o de ye baara ninnu ka se ka a bɛɛ lajɛlen gɛlɛya nka yɔrɔ in i b'a ye k'a fɔ min ye Basiru Sila ayiwa ni ale yɛrɛ kɔni ye alajɔnba don ayiwa ɲumankɛla yɛrɛ kɔni don ala lajarabi o kɔni o y'a sɔrɔ ni nin kɛwale ninnu ye i b'a ye k'a fɔ magasin belebele ninnu kɔnɔna la ayiwa mobili pinaw olu fo ka taa se mobili tuluw ma olu de kɔni bɛ a kɔnɔna la ayiwa fɛn kelen kun tɛ magasin ninnu kɔnɔ ko tɛgɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka da min yɛrɛ kɔni ka tuguni koyi a y'a bɛɛ jeni k'a bɛɛ lajɛlen kɛ min ye i b'a fɔ ko ka kɛ bugurijɛ ye ayiwa n y'a fɔ togoya min na fɛn kelen kun t'a kɔnɔ ayiwa min yɛrɛ kɔni o bɛ se ka ta togoya min na nka nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen kɔfɛ i na komi i y'i da don mun na Amudala yi ta ayiwa a kɔni kɛra o de kɔni fɛnɛ ta kɔfɛ nin b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw e ko waati ma se ten se wa olu yɛrɛ fɛnɛ ka fɛɛrɛ tigɛ ayiwa wale minnu bɛ ka na ni ninnu ye ka se ka ɲɛɲini k'a la ayiwa mun ni minnu sababu don ayi ani maa minnu ni maa minnu nɔ don ayiwa ka se ka ɲangili kɛ yaasa ni wale nasuguya ninnu ayiwa ninnu yeli ani ninnu kɛli o bɛ se ka dabila cogoya min na anw ka dugu ninnu kɔnɔna la fasiri sɛbɛnna Umaru Ongoyiba fɛ ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ an bɛ to soir de Bamako kɔnɔ Solomani ni Ayidara Serifukɛ ne bɛ n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na soir de Bamako ale kumanen don dɛ min ye ɔkɔlidenw ka lafasali jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko AM AM ɔkɔlidenw olu kɔni ye wulikajɔ daminɛ dɛ a bɛ ye k'a fɔ min ye ndɛnɛndɛmɛnin ye sa AM ale ɲɛmɔgɔ kɔni bɔra k'a daminɛ min ye université lycée fɔ ka na fɔnamatalu la Solomani Ayidara ale jardin denw u taara bɛɛ lajɛlen labɔ a yira k'a fɔ min ye lɛri 120 kala kɔni tɛna kɛ Mali a faji fɛ o de siratigɛ la sa min ye jamana ka kalansow ye ka fara kɛnyɛrɛye ka kalandenw ka kalansow ka Solomani Ayidara u y'a bɛɛ lajɛlen labɔ bɔkun ale tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ u y'a yira k'a fɔ ko n'an ye jateminɛni kɛ min ye olu lɔgɔlidenw ye gwɛlɛya caman bɛ olu ka gɛlɛya min n'olu b'a fɔ k'a taa ni ka segin ko nka olu ka gɛlɛya a tɛ ka ta bala o de siratigɛ la sa u y'a yira k'a fɔ laɲini min bɛ olu bolo min ye université ale taasiraw kɔni na k'a bi ye k'a fɔ min ye binganiw ye a ka ca ye o k'u b'a ɲini min ye jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali kɔni kɛ min ye yeelenw ye ka to ka a don siradaw la yaasa u ka lakanaw o bɛ se ka sabati cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye caméra de surveillance olu
olu y'o laɲini min ye jamana marabaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka se ka o don université ale laminiminiw na yaasa min ye lakanaw ye olu bi se ka sabati o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sa a bi ye k'a fɔ min ye universitéw kɛrɛfɛlaw ye Solomani Ayidara k'a bi ye k'a fɔ min ye ɲamandenw olu kɔni gɛnbɛ ka université yɔrɔ caman fa k'olu kun y'a ɲini min ye jamana marabaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye ɲamanjugu ninnu ye ka se ka taga b'u dala cogo min na yaasa min ye u ka kɛnɛyaw bi se ka sabati o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen halisa min ye AEM ɲɛmɔgɔw bi taa ni kuma ye u y'a yira k'a fɔ an ka sanfɛ kalanso min n'a bɛ wele ko UG k'a bi ye k'a fɔ min ye saliko a ko o gɛlɛyaba kɔni bɛ UG kɔni na dɛ lɔgɔlidenw kɔni bɛ yen mɛ kalankɛ yɔrɔ yɛrɛ a ko o sɔrɔli ko o kɛ mɛ gɛlɛyaba ye UG la k'olu kun y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɔ ka se ka fura ɲini o la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye kabala phase D fɛnɛ ye k'a bi ye k'a fɔ min ye kalanyɔrɔ ko ni o ye saliko ye k'o gɛlɛya bɛɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ ka bɔ yen sa burusi ko o n'a damandagulu ani laɲini caman ayiwa o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ AEM mɔɔw bolo u ka laseli kɔni dɛmɛnen kɔfɛ sa min kɔni ye kalandenw bɛɛ lajɛlen gɛnnen kɔ ka bɔ kilasi kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw teliyala u ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ yaasa min ye sefa wari miliyari 6 ani min ye miliyɔn 400 u kɔni y'o bɔ yaasa min ye lɔgɔlidenw ye ayiwa fura bɛ se ka sɔrɔ olu ka laɲiniw na cogo min na o kɔni kɛlen sa min ye AEM yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ye olu bɔra kokura ka tila ka min ye kunnafoni di kɛ kunnafoni di in kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni bɔra ka miliyari 6 ani miliyɔn 400 ka o bɔ yaasa min ye lɔgɔlidenw ka hakɛ dɔw ye olu bɛ se ka sabati cogo min na u y'a yira k'a fɔ nin wari in tɛna kɛ sababu ye olu ka hakilila n'u ka kuntilenna an'u ka laɲini ka se ka o bila cogo min na ka sababuya kɛ olu bɛ wuli ka jɔ min na olu yɛrɛw dama tɛ dɛ olu dɔgɔninw n'u denw n'u mɔdenw de don ko olu bɛ ka min ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛlɛ kɛ sɔnni ka se u nani ma o la u y'a yira k'a fɔ k'a daminɛ min ye kilasi fɔlɔ premane ka taa bila min ye nɛfɛmane na ni o ye fɔnamatali ye o kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ se ka taa don kilasiw kɔnɔ min ye u ka kalanw kɔni ye ka se ka o kɛ ko nka k'a daminɛ lycée la fo ka taa bila université la jamana ta ni kɛnyɛrɛye ta k'olu si tɛna se ka kalan kɛ ko fo ka taa nin dɔgɔkun in ban Solomani Ayidara Serifukɛ AEM ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ olu ka laɲiniw ni fura kɔni ma sɔrɔ o la siga t'a la dɛ don n'a nataw la olu bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ min kɔni ye gɛrɛfu kura ka se k'a boloda yaasa u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na ne Basiri Ngoni Zebina Umaru Angoyiba fɛ a samana ka bɔ l'histoire de Bamako kɔnɔ ka Umaru Angoyiba fo ka histoire de Bamako fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo Mamadi Bɔkɔrɔba Konate ko ɲugu o de fɛnɛ bɛ wuli ni ɲaga ye i b'a ye k'a fɔ sanfɛ kalandenw olu yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ kɔfɛ i b'a ye kalan karamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ f'u ma ko synergie des syndicats de l'éducation scientifique du 15 octobre 2016 ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye min ye baara bila sɛbɛn k'a daminɛ tɛnɛndon novembre kalo tile 21 na san 2022 u taara bɔ k'a bin minisiri min ka baara bɛnnen bɛ baarako ale ni kuma ɲɔgɔnya ayiwa baarakɛdenw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Jawara Awa Pulo Jalo ayiwa tile 3 kalan karamɔgɔw ko o ye a daminɛ ye ayiwa u kɔni taara o bɔ k'o bin bari ka d'a kan ayiwa min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ article 39 ni ale yɛrɛ kɔni ye sariya kisɛ dɔ don min ni a taara jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ k'a fɔ hakɛ don a bɛ di kalan karamɔgɔw ma ayiwa ni dɔ farala jamana baarakɛla tɔw olu ka wari kan ka se ka o wari kelen k'o ta k'o fara kalan karamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka wari fɛnɛ yɛrɛ kɔni kan ɲakili b'a la minisiri min bɛ kalanko ɲɛma sisan ale yɛrɛ kɔni taamara a waati kalan karamɔgɔw nɔfɛ ko sariya don ko k'a di nka bi ale de ye minisiri de l'éducation ye an bɛ waati min na kuma ɲɔgɔnya jamana ni kalan karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa a kɔni a ma wolo foyi la ayiwa i b'a ye waati tɛmɛnlenw yɛrɛ kɔni na kalan karamɔgɔw kɔni ye u ka laɲiniw yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa nka minisiri de l'éducation ni ale ye dedew yɛrɛ ye ale yɛrɛ min taamara article 39 nɔfɛ ale ko article 39 ko o bɛ kɔrɔlen de kɔnɔ o ko o kɔni ale kɔrɔla wa a waati yɛrɛ kɔni banna ayiwa i b'a ye k'a fɔ ninnu yɛrɛ kɔni kɛra kuma ye kuma min ni a bɛ maa fari ka se k'a kalaya ayiwa nka halisa u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛna min a bɛ fɔ min ma ko prime spéciale ayiwa ko ka se ka o di kalan karamɔgɔw ma ni o ye indemnité ninnu ye ayiwa nka u ko olu t'o ko la jamana ye sariya de ye ayiwa an ka sariya k'a labato kuma
kuma kɔni a ka ban pewu bɛɛ ka tɛmɛ n'i ka baara ye ayiwa o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la tuguni i b'a ye k'a fɔ o kɔni ye baara bila sɛbɛn yɛrɛ kɔni bila u ka kumalasela n'o ye porte parole ye ayiwa Usmane Almud Touré ale kɔni ye a yira k'a fɔ laɲini kelen pe dɔrɔn de b'o olu fɛ ni o ye article 39 ye bari ka d'a ka waati tɛmɛlen gɛlɛya binna jamana kan min bɛ tali kɛ CEDEAO ale ni UEMOA yɛrɛ kɔni na fasoden ɲumanya ani jamana kanu o mun b'o olu la olu y'u ka kɛlɛ ka se k'a ɲɔngiri ayiwa k'u ɲɛ jɔ jamana la ayiwa ko n'a ma ɲɛ jamana yɛrɛ kɔni lafiyara an bɛ waati min na e ko waati fɛnɛ ma se ten sa ka se ka olu bila u hakɛ kɔnɔna la wa nka an bɛ waati min na o kɔni y'a yira k'a fɔ ni kumaɲɔgɔnya kɔni ɲinina jamana ɲɛmaaw fɛ olu kɔni bɛ sɔn kumaɲɔgɔnya in ma nka min ye article 39 ye a sariya don nka a bɛ di dɛ Fasiri Sɛbɛnba o de ye Yusuf Konate ka sama ka bɔ min ye Soir de Bamako ale kɔnɔna la Yusuf Konate an b'a fɔ halisa an bɛ to min ye Soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula min ye an bɛ taa CNT kɔnɔ Adama Jara Ben le cerveau ko e ko an bɛ yɔrɔ min na Ben le cerveau n'a mi farati e ko min ye a tɛna bɛ janfa kɔlɔ kɔnɔ wa ka sababuya kɛ min ye Adama Jara Ben le cerveau ale ye maa ye maa min ni danaya badara kan ka sababuya kɛ min ye transition yɛrɛ la Adama Ben le cerveau a n'a ka yɛrɛjɛkuru yɛrɛwolo debout sur les remparts k'u ka wuli ka jɔ sɛbɛkɔrɔ bonyana kosɛbɛ dɛ ko nka min kɔni nana kɛ balana ko ye sa Adama Ben le cerveau ko a bɛ komi a da ye falakɔnɔ bin tigɛ walima a da tun b'a fɛ ka falakɔnɔ bin tigɛ ko kabini don min na Ben le cerveau n'a y'a jira k'a fɔ sa min kɔni ye transition mara bɛ ka taa cogo min kɔni na ko ale tɛ ka foyi faamuya k'olu ye kɛlɛ kɛ min kama k'o tɛ nin ye dɛ ka sababuya kɛ min ye CNT ale budget min ko dɔ kan ka fara o kan Adama Jara Ben le cerveau ale ka fɔ la min ye jamana ɲɛmaa dakayɔrɔ ni o ye présidence ye o fɛnɛ budget nafolo min kan ka don o la san o san ko miliyari damadɔ bɛna fara o kan Adama Ben le cerveau kɔni y'a yira k'a fɔ min ye jamana kɔnɔdenw ye u bɛ gɛlɛya la min ye kɔngɔ k'o bɛ malidenw na minɔkɔ bɛ malidenw na n'i y'a da ale yɛrɛ Adama Ben le cerveau ma nafolo n'a bɛ di CNT maaw ma i n'a fɔ misaliyala 1,100,000 CNT min ye den bɛɛ lajɛlen ka sɔn 100,000 ka se ka o bɔ i ka sara la 1,000,000 ka se ka o ta 100,000 kɔ o n'a kɛ sababu ye ka wo dɔ bari wa min ye hali jamana yɛrɛ ɲɛmaayaso fɛnɛ ye a y'a da se nin bɛɛ lajɛlen ma nin kuma in kɔni fɔlen sa min ye fasiri kɛbaa ka fɔ la colonel caman min u ŋunana nin ye balala koba ye anw minnu bɛ yen ni anw ni Ben le cerveau ni danaya d'ama kan n'an ka surun ɲɔgɔn na mun de bɛ Ben le cerveau bila nin ma in na yɛlɛma ko jumɛn bɛ a jukɔrɔ n'olu tɛ min kalama o de ye siratigɛ la sa min kɔni ye jamaba kule olu kɔni bɔra Kati k'a ɲini k'a fɔ Adama Jara Ben le cerveau ko an ka colonelw ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka se ka min ye a gɛn ka bɔ min ye faranjala fanga ale wasabilenw kɔni kɔnɔ dɛ o de ye siratigɛ la sa a bɛ ye k'a fɔ Ben le cerveau ale ye maa ye a ka hakilila caman bɛ yen waati tɛmɛnenw na maa min y'a dɛmɛ min ye politiki ale yɛrɛ baaraw la kosɛbɛ o ye min ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ye ko nka an bɛ ye ko nka bi n'a ka biya a bɛ ye k'a fɔ min ye Adama Jara Ben le cerveau k'a bɛ komi a bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ ka sababuya kɛ a y'a dafa mugujala min na ko yɛlɛma a ɲiginji a bɛna sɔrɔ a da wa walima a ɲiginji tɛna sɔrɔ a da ne Basiri Ngoni Zemina Laya Jara fɛ a samana ka bɔ le Soir de Bamako kɔnɔ ka Laya Jara fo ka Soir de Bamako fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo Mamadi Bɔkɔrɔba Konate ko n'i ye jɛgɛminɛla kɔni ɲɛ gannen i b'a sɔrɔ a ka dolen o de balannen bɛ min bɛ tali kɛ halisa affaire Ben le cerveau kanga to ka a mɔnɔbɔ min bɛ tali kɛ tilali don wa yalima Ben le cerveau a da ye falakɔnɔ bin tigɛ i b'a fɔ yira a fɔ togoya min na o don wa katikadenw olu kɔni ye dunu ni balan ta ayiwa ka se ka o gosi min ye Ben le cerveau k'a gɛn ka wulukolon gɛn ni ka bɔ ni o ye CNT kɔnɔna la bari ka d'a kan nin waati laban in na a ye bɔli min kɛ min bɛ tali kɛ CNT ale yɛrɛ kɔni ka budget la fo ka taa se jamana ɲɛmaayaso ma ko o bɔ a la kasike min ni a donni ko kuma bɛ sen na
ayiwa ben le cerveau k'a tɛ kɛ ayiwa ko o min kuma fɔra ben le cerveau fɛ ayiwa no jɛkulu dɔw fɛnɛ wulila no olu fɛnɛ ko olu bɛ dɛmɛ de donna cɛmancɛla fanga ma ayiwa ko ka ben le cerveau k'a gɛn ka bɔ wasabulon yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa nin ye dɛmɛ jɛkulu fila yɛrɛ kɔni ye mun ni olu yɛrɛ kɔni binnen bɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔni na ayiwa Fasili Sɛnba ko a y'i yɛrɛ ɲininka e ko nin tɛna ayiwa sira de di n'o ye an juguw ma ayiwa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ an kan wa ko bari ni ko n'a pɛrɛnna ko o waati de ye basa yɛrɛ kɔni don kuma ye an b'a fɔ katikadenw olu yɛrɛ kɔni bɔra ko ka Adama Jara Ben le cerveau k'a gɛn ko jamana yɛrɛ kɔni a jugu yɛrɛ kɔni n'i b'a ɲini ko Ben le cerveau o yɛrɛ kɔni don ayiwa ko bi y'a bɔli min kɛra ayiwa yiri mun kun b'u bolo ayiwa a kun sɛbɛnnen bɛ mun kan ko halte à la manipulation Ben la jeunesse de Kati a tout compris ko olu yɛrɛ kɔni ye a bɛɛ lajɛlen faamu ayiwa ko Ben le cerveau tɛ dɛ ko Ben sans cerveau ko o de don ko anw b'a fɛ k'a gɛn bi ka bɔ min ye cɛmancɛla fanga yɛrɛ wasabulon ayiwa ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna yɛrɛ kɔni na nka bi an bɛ waati min na maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ayiwa nin ye kow sigilen de ka fara fara ɲɔgɔn kan yaasa nkalon bɛ se ka ta ka da Ben na cogoya min na min ye ka se ka a mangoya nka i b'a ye k'a fɔ maa si den kelen yɛrɛ kɔni ma kɛ Ala ye k'o dɔn nka k'o bɔ a la a bɛ fɔ min ma ko vocal min n'a tɛmɛra diɲɛ dɔnniya sira kuraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye min ye WhatsApp ni Facebook ye i b'a ye k'a fɔ Adama Jara Ben le cerveau kumakan min kɔni bɛ bɔ ayiwa n'a ni maa ta ka surun o ye Ben Jara ye ayiwa nka a bɛ kɔni min ka wale dɔw kɔni ka se ka dansigi olu la ayiwa minnu n'a ma jɛn n'olu ye ka b'o la ayiwa Ben le cerveau ko a bɛ ni i da don ko la a tɛ ko min yɛrɛ kɔni ɲɛdɔn min bɛ tali kɛ CNT yɛrɛ kɔni wariko la bari u b'a yira k'a fɔ CNT yɛrɛ kɔnɔna la maa sɔrɔla ye ayiwa nin ye olu yɛrɛ kɔni ka hakɛ de bari ka d'a kan ko waati tɛmɛlenw na i b'a ye k'a fɔ dɔ de kɔni bɔra olu ka hakɛw la bari ka d'a kan jamana tun bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka o waati yɛrɛ kɔni tɛmɛlen bi ayiwa u y'a laɲini min bɛ tali kɛ 3 miliyari ɲɔgɔnna si la nka bi 2 miliyari a n'a kunkanfɛn o de kɔni k'o di olu yɛrɛ kɔni ma nka bi o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaayaso la ayiwa a yira k'a fɔ ko farankan yɛrɛ kɔni ma kɛ a budget yɛrɛ kɔni na min ye Amadu Albert Mayiga ayiwa nin yɛrɛ kɔni nin ye ale ka fɔlen ye ayiwa min b'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bilala u ka hakɛ ayiwa ka se ka o yɛrɛ de kɔnɔ nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Ben le cerveau a ma saliya koyi min bɛ tali kɛ a ye Bamakokaw k'olu cɛ ayiwa ka taa n'olu ye min ye Kulikoro ayiwa ko min ye u ka yɛrɛwolo début sur la rempart ka se ka to u ka san 3 ka se ka to o ɲaɲari kɛ cogoya min na a ye wele fɛnɛ da k'an ka fara ɲɔgɔn kan M5RP Fisi Mali ayiwa Vision Buye CDM Kurema ayiwa a ye wele yɛrɛ kɔni da ayiwa ko ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni a bɛ fɔ jɛkulu min ma ko force de changement kunun olu tun tɛ force de changement ye wa u tun t'a dɔn k'u bɛ yen wa olu tun bɛ bolila bɛɛ bɛ bolila i kelen kelen bi bɛɛ dɛsɛra n'an farala ɲɔgɔn kan u bɛna fara ɲɔgɔn kan a tɛ kɛ Fasili Sɛnba o ye MJT ye ayiwa an ye min sama ka bɔ n'o ye Triomphe du Mali kɔnɔna la an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn Solomani kasike ko in ne m'a fɔ a man ka kɛ dɛ nka kasike ko in u ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni Mali bɛ yɔrɔ min na nin waati in na bamananw bɛ bamanankan dɔ fɔ ko jani ngɔyi kɔyi o de bɛ yen nin waati in na mɔgɔw bɛ k'u dabaliw de ɲini ni kasike ko in n'a ma taa ni hakilila dɔ ye ni sera ne don a ko ye parce que ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ko caman bɛ lajɛ ni faamuya de n'a lajɛra ni dusu ye dɔrɔn o bɛ ko bɛɛ lajɛlen gɛlɛya o la kasike ko in u ka taa ni malidenw ye dɔɔni dɔɔni Solomani Ayidara n t'i ka kuma tigɛ nka kasike ko in na minisiri ye a fɔ kasike bɔra diyagoya la ni a sanni se kɛra maa min ye i b'a san nka n b'a dɔn kɔni ne kɔni tɛna se ka moto san 260 ko kasike sanni a se tɛ n ye Solomani Ayidara ni mɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ɲɛ n'i y'a mɛn i kɔnɔ falen don Solomani Ayidara n bɛna min f'u ye ne ma ban dɛ ne m'a fɔ kasike donni man ɲi kasike donni ka ɲi c'est à dire ni a bɛ sariya dɔ ta komi maa dɔ tɛ jurisi ye ne fɛ ni sariya kura nana kɔrɔlen minnu bɛ yen olu bɛ layi hakili kɔnɔ mais u k'a ta k'a bila moto n'a bɛ na moto si tɛ san n'a ni kasike tɛ moto kura ni Chinois b'a feere ni Indiens b'a feere u b'a n'a kasike de di
donc aka fo commerçant yi moto kura bina désormais a bena casque kan mais moto bi ye casque ti bon commerce foka wili bada commerce afere nana jamana be chumuna kabe mugo jago ya ngoro be ngari amano ko desu ke ay militaire di mo jago ya anga ta don noni na beni ma ibe casque sen militaire u kadambe ko nganga ta ni ko ni don noni bani Souleymane Haidara ne bɛ nɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'a bɛ wele ko l'indicateur de renouveau ale kumanen don dɛ min ye coronavirus a nafoloba kulo min bɔra yaasa ka o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin min ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamanaw ma a k'a bɛ ye k'a fɔ o nafolo caman kɔni bɛ yen a ko olu kɔni kana mun na dɛ o de siratigɛ la sa min ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni dora sen na a min ye chambre de commerce et l'industrie du Mali ali ɲɛmaaba ni o kɔni ye Yusuf Bacili ye ko siga kɔni kɛra ale la dɛ siga kɛlen kɔ a lasa ani min ye a ka secrétaire général ni o Cheikh Umaru Kamara ye ka tila ka fara a ka comptable kan Lamini Sako min ye bolo dara olu bɛɛ lajɛlen kan araba tɛmɛnen ni o bɛna min ye novembre kalo tile 23 mɔ san 2022 ka se ka min ye o don bɛrɛ la o siratigɛ la sa a bɛ ye k'a fɔ coronavirus nafolo ko in a kuma k'a sɛbɛkɔrɔ cayara jamana kɔnɔ ko ka sababu kɛ min kɔni ye a nafolo kɔni ye a ko a ma taa a taa cogo la dɛ min ye yuruguyurugu ani dungo juguya maa kelen o bɛ ka maa 1,000,000 ni yɔrɔ kɔni dun min ye maa kelen o bɛ ka maa 1,000,000 ni yɔrɔ kɔni dun k'o de kɛmɛ sababu ye sa min ye coronavirus nafolo ko in ye k'a kɛra tɔ k'a je o de siratigɛ la sa min ye Yusuf Bacili n'ale ye chambre de commerce maa ɲɛmaa ye k'a bi ye k'a fɔ vérificateur général ka sɛbɛnna min ye sefa wari miliyari 10 bɔ ɲɔgɔn ko k'o de tununa min ye ale n'a cakɛdaw nɔ na o de siratigɛ la sa o kɔni y'a yira k'a fɔ min ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni ye olu bɛ senna yaasa min ye fond covid wari a dɔrɔmɛ 1 donna daw da fɛ maa n'i ye 2 dun a la min ye a wari bɛɛ lajɛlen i bɛ taa fɔɔnɔ dɛ n'i ma fɔɔnɔ min ye bɔnɛ ye k'o b'a sani ka bɔ i ɲɛna ne fasiri ngoni sibina Bala Musa Traoré fait a samana ka bɔ l'indicateur de nouveau kɔnɔ ante lara kɔnɔ fɔlɔ la wari nun bɛ sɔrɔ mani dɛ Allah nafolo nun bɛ sɔrɔ basi tɛ mɔni Bakɔrɔba Konate ka an tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye n'o ye véridique ye wa véridique b'a fɔ ko te Ashura ko nin y'a ko banni wa yalima a kɛra cogo di ko ama k'a taara fayiti de fɛ wa ɲininkali yɛrɛ kɔni filɛ nin i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa te Ashura a tɔgɔ yɛrɛ tun bɛ fɔli min kɛ suguw kɔnɔ e ko caman ba de o yɛrɛ kɔni ma b'o la wa ayiwa feere taw ayiwa e ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ o ma dɔgɔya ten sa wa nka bi an bɛ waati min na an m'an yɛrɛ ɲininka ayiwa nin kɔni nana cogo di a kɛra sababu jumɛn na nka k'olu ye ɲɛɲinini kɛ ɲɛɲininiw b'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ feeretaw kɔni olu yɛrɛ kɔni dɔgɔyara ayiwa fo ka taa se bi an bɛ waati min na ayiwa o sababu dɔ bɔra ni o ye CEDEAO yɛrɛ kɔni ye gɛlɛya min ta ka bin anw ka jamana kan n'o o ye Mali ye ayiwa o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye min ye ayiwa te Ashura ayiwa ka se ka ale ka feeretaw k'olu dɔgɔya k'o bɔ a la i b'a ye k'a fɔ sugu yɛrɛ kɔni a dayɛlɛnnen bɛ bɛɛ lajɛlen ye ayiwa te wɛrɛw nana sisan nɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka sugu ta k'a k'u kelen k'u nadonni ye e ko olu yɛrɛ kɔni ma kɛnɛ yɛrɛ ka se ka a bɛɛ tunu te Ashura la wa bi i b'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na ayiwa caman yɛrɛ kɔni fɔra ka bɛn n'a ye te Ashura bari ka d'a kan u ka feereta kɔni an bɛ waati min na ayiwa ko o kɔni o dɔgɔyara ayiwa kuma dɔ la hali u ka jabɔlu ayiwa fɛnw yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ bi olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ a bɛ nin ka dɔgɔya nka dɔ fɛnɛ y'a fɔ ko bilama ko te Ashura n'i ye premier min ayiwa k'a tɔ kɔni u b'a fɔ cogo di o kɛra ji salasala de ye ayiwa ko olu bɛɛ kɛra sababu ye min ye ka se ka te Ashura ayiwa ka se ka ale bɛ gɛlɛya min kɔnɔ yɛrɛ kɔni bi ayiwa ka se ka bin o gɛlɛya yɛrɛ kɔni yɛrɛ o kɔnɔna la an bɛ waati min na ayiwa min bɛ tali kɛ a ɲɛmaaba la ayiwa ni o ye te Ashura yɛrɛ kɔni ɲɛmaaba ye ayiwa ale kɔni ye wele ko le PDG de la marque donc bi wele yɛrɛ kɔni bilalen b'a ma ayiwa min bɛ tali kɛ hali teminɛw yɛrɛ kɔni na ayiwa yaasa ka se ka teminɛw fɛ yaasa min ye ka se ka o te ninnu ka qualité ka dɔ fara kan k'a yɛlɛma yaasa a bɛ se ka na a nɔrɔkɔrɔ la cogoya min na n'a b'an wele a k'an wele n'a b'an wele an ka directeur bɛ a k'a wele ɲɔnɛ te yen bɛ cogo min na ko bi a tɛ ka min dɛ
Tidu Vlene Bomawa Timiti. Suruge wati na ka wati sona nga ngode nyona minyi anga karamgoi ni uye karamgo Abdou Touré alibna dakure fla foaji inshallah. OK. Aywa. Voilà, donc Mawadi Bokoroba Konate munu mi kan laje peut-être lu lebe nayi nga ni journal Kurade journal mo be nab sur sous la kabri droit compte menen déjà en général donc journal do journal trop ko sous-sol wa wele anglican ko le comment on appelle l'underground voilà ouais anglican voilà awa grand to ya awa to grand madabo kama ça c'est une marque déposée la marque est déposée c'est garanti par le droit d'auteur donc awa tain to voilà à partir de maintenant l'underground là ni sagara ka journal de abe sugula abe dokun kilimbo donc kalo abe bo le sous-sol aga klito la munu be journaux kala abe se ka soro mi distributeur Babouya Touré donc Bajalana Dar Salam ngafo donc mo be journaux kala kala je fami dugujukoro na folo uluka kiwaro de ba kono fami bitaliko kan aleka mi li éditorial oui donc voilà donc o de kunduka o fana folon boye munu kan lame ka klaka ira laje bawla munu kan laje kuna foni sira kuraw sans. Merci Karamgo nala mabashike minyi jwa furanya natayni ou bien kalu natay su soli nuye dobo ana fere ne dabalike ka donyinana o la wati na ka wati bita amale blaya o la minyi lamebo ne kanobo yi ami o belejele fu ne yor la mita kita ali tribunal bakono a tribunal yere nyama minyi Bili Touré akademaya ana chekenyo belejele